الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسوابنا لك الدانوك لك أن بلو أسلام يتشنك لك أن فاتل من يذاتك أبين عرفها كانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبا على فوكاتنك ولن منه كعلى بركة ألم يندم كسورة تمنين فوري أم بسورة وراء لبي تفسير السرافي القرآن سورة بدور السكنان سورة المجادلة سورة انتقي سورة المجادلة سورة انتقي وهي كدا وكما دين أنو ولي مننا كما ينكونا سورة ينكونا سورة تقدم به أولا السورة القرآن سورة بدور السكنان أجينا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم على كرا مدينة جينا على كرا كان كاتو مدينة صلى الله عليه وآله وسلم. أيرة آية مغنفلة دي سورة جنبات آية مغنفلة ودي باكر سورة جيني ترتيب السرافة جينا على كرا كان صلى الله عليه وسلم سورة المنافقون وقفة جينا سورة المنافقون قفة سورة المجادلة جينا سورة المجادلة كما كدو بي السورة لا بيبا سورة دينين غلو بولي أكا القرآن السورة مي آية كلي وكلي لفظ الجلالة على كالنجير تغو نوي كافا الله وبا آية بيكونو فكتا فوري آية كلي انتاكون على توتي آية منا فذا ينقل كالا القرآن كونكورو نفونا السورة سواب نزول فنبالا جينا ما دوكا كبارو يلا كيري بلي بلي دو بري بري لاتكي كيري مفوغانا سبما هذا ما دو مغوبالا كيري كونغان ما كاتشا القرآن جينا سورة جينا كو كيري فنا بري بري لاتكي هذا القرآن جيكين شكو على كرا صلى الله عليه وسلم آية شامن بي سواب نزول بولولا قرأي جيكين سبب بولولا أسرع القرآن دو الله سكر على يرو أجيك ما سرق مبنا ولا سمعو كافة مكسبه الله تعالى كسينا كحكمة كنا أسرع آية ولد ودي بنا كتي شوي على بسرعة آية يجي وولي يفهم وانا أبي كلاكي أبي ولي يلفنا ييكا فراكا أفهم بيجي كتشان قرآن آية ولا ودا تدون بابا فو وأنا ننترو وجيكي كون نونكا كأفهم بآية كرو كابين ودماما العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب كو أنا
afokambi aya jigina sawbin kama ka kurun ka benoy kum minani bike bi umumi lafzi ni mayre lokoli kuma furuba koro kuma imbe wale mine kum minani bike kuma imbe blaw beka la bi khususi sabab kwati kerengere ka bena jigin sababu kada alsa modo bokew aya do fo ka ke fedo dalwa ko jiginande la o aya munu be nu kerengere le do nu jigi kunyo o fana be yo be doni kuma de aya min be a jigina nin kuin kama itsika loko ka ni ndo akono o fana be مثلا على kerengere ni fedo sallallahu alaihi wasallam والما تشيدي دو كرنجرني كودوي و بروبو عين في القرآن اتسكو تدران كيبو كورو لوكو لا قضية دو ننا على كيرنا كافو الإسلام مسنا يغني كنغان كوين أكيري دي فلني هات لي ما بافهم والني فما فيه إسلام بيد دمكا كولا okiri tsiga boli o chef la damaka walma o cheno muso damaka walma o muso in damaka kuti boli islam wareka made koroyo wallahu ta'ala a'lam suratul mujadala addamnana ni sahaba kedo na muso ka kibaru yayi angal lame sura yemu a'udhu billahi minash shaitanir أمي تغاين كروكرويا على فيكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلا كيلو فندو بسم الله الرحمن الرحيم أم سينديني الله تعالى تقبر كما يجي هنا لو قلتكي علي لا هرا هنا كرنجر ليرة تكيدو قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها قد سمع الله كي كاد الله تعالى منك قول التي مسوكك منا تجادلك مسومي بك محمد الصصو في زوجها أتشكا كبار يالا كي كاد الله تعالى منك مسوكك مكانا مسومي نابك محمد الصصو الصصو لجمعين كدو مجادلة دي كما فلين ما كان بودي ما تكما بكي على كرا دلمنا تكما بكي جماعة على كرا صلى الله عليه وسلم مجادلة بيت دغيالي سوسولي بيت جماعة وجادلهم بالتي هي أحسن مجادلة دي بالدفع نيرة بالدفع ما فلي الحوار أو كي كان الله تعالى منك قد ويكا كما قلوا جليا كاد الله تعالى منك قول التي مسوكا كمانا تجادلك من بكيكا محمد الصصو ويكا كما فلي إناتي في زوجها أتشيكا كبار يالا وتشتكي إلى الله نيغا دمك شعللا مسوين بكيكي دمك شعللا ولا سالك كيري دو تكي أنا تشيتشي نيغوينا وتشتكي إلى الله أبكيكي دمك شكتا علما ولا سالك بودك يا كان نيغوينا والله يسمع تحاوركما والله ألد يسمع الله تعالى بمنك تحاوركما أكن مفلين فلينا إني مسويغاني مفلين فلين على كلوبالا على يامه إن الله سميع بصير إن الله كيكاد على سميع من مسد بصير يلمسد الذين يظاهرون منكم من نسائهم nine muso ka damakasi jaabi de natɔ ye ni
nga ka kon onye ma bi yere yininga kuma nim so inga kibaru e jmenyi mongera ana che kungangui mundu so musul joro yodi bi la dunya kuma layini kuma famiya bi la dunya wala yani kiri yana nga do kiri kono so nuzulu e mufo التي أكمل مسود ميما صحابة مسود خولة بنت ثعلبة خولة دي مسودة تقوي بنت ثعلبة الدمسود أتشاكم تقوي عوس بن صامت عوس بن صامت مسود نجينا ولوف لاريكا كبار يالا jigina ko kibaru la chodi jahiliyat lela kuma do ku bolo kala da srafe kuma inana to ubolo tafsir kala do ka fola fukana si islam ya konnama o de temena o kuma de temena ni jey nam soci o dondo che bora dum ko nan na so أني مسوف ورناه ويكما سما أقام سما أنت علي كظهر أمي مين أكون بعربو دي في أنا تأشيدا بينما كمنا فو مباكو أنت علي كون ساكنا نما كظهر أمي وكمنا فو مباكو وكما فو مغما كحرام يلي كلو جريا abamananga mimbe anfeya oye mado ba fa ku yu bakata fesrum sola da abamananga o korey ni haram ya nyere ka kumina fon wolo ba haram ya benga chumina ceyen defo am suma no e khawlatay ka ko cey toroba kundo so yire abina ke dinde ceyi afurlama korola ni yoy abini fok mo be alere shi jamfara so shi jamfara da jamma dote mami mogo te kumana ya foti ndron odo sahaba do da nga kuma nye fodu tafsir kala wi min sebe am so ere min la kala ko kula ko mami hundo akun korola kala ala ya kun sabatin dete kusobe abu ka kuke bali ke ka cha ka kuma fo bali fo nga cha ba fo ni joina ay kuma info ja ka jetere te kuma ka bana abora taraka barudala annana nana do sono chef lana annana ko abi gere musula musoko abada ki kuma min fo kosaina ako abada fone kata alkira fei kata kuma nyefo ai aka kiritke nasro kuma ni ne bi daga yibli wal manin di daga je ko abi mago bo kuma na ko abi muso karaba muso maso muso prokuturala muso rabike ka lakali ale prokuturala taras ki muso do fei kata fini sutura le woni ka do ayre la mana ki kunda alkira fi ka sallallahu alaihi wasallam adana alkira fi mi ga aduna ka ko alkira ma min de manani checha ayofo che mi vo ayofo riwaya do ko alkira ko in laje ko ne kon baye ka fo haram ya ram o kiram yakum suko nini ngara ne haram ya li ni ne bina ke dinde be furama kuma mina ya soro ni demsen ni chuko kan makadi na balma furde na senyoma sida ne ngono fa de be wulu wonere korola ni ngera o ko baneita ne de bakedi wana ode mujadala tahawurin ka fa ko ala tuba fa kuma fali valila ala kira ko ay haram kon baye ka fi haram rama riwaya do yusiri nam sengon ay damakash ayaka la halaf
ko kerami am so yi nyashi aba ala wila bi damakash ala ka boda kali akani ngoina o ala de sorolaka ko robbe ni aya nun jigina amina si aya munuma adamna na ala ko kwale musoka kuma me ana ala kira min falin fali ale o me wa ale de meni masai ale de yeli masai ni aya nun jigini amba Aisha radiyallahu anha o koyin musoyi nana kuma fo ala kira to o defi ko amba Aisha ko aku tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu kull shay وتبارك الذي مسك هير شاير مسني وسع سمعه كل شيء مسمي مني فبلوكو أكونو تاني ما ينفرا نير من السكون نبي سوف انجليفه أنا على كده بكم أنا فانجليفه أكو كم يندوك بتنير كنير ما بمه أبا عائشة كذا قال لي ما كم ينبمه رواية دولا قال ما مير كم ينفرا لك السكر دفع عليه ما مه نالي كمين بيبي لا تماكا كوتي دوالا نانجان دولا أما فون فو دولا بانينا كنكا على باب دكالا أنا على كواي كما ميمي ويه مسوي نا تشيكا نكما يدي تشيكا نكما جوكو يدي فو نكما لارابو با كيكا مسو حرابيا أنا على بنا كيري فروبا كيري دو ديسا أبنا كبوداي مسوني أبنا كبوداي ما ورا فون في نو فيلا كان ما يوانا فو هذاك على بنا كما يلغوش كما يلغوش لمبا وكما يماندي على بنا فو آية دمنا سورة دمنا آية مكالنا على كوالي ميمة ويندي خولتا دي نامبي kwa cheko yini kuma jugu fama we ayana babbe da makanya pad ba feka segi ka bo kuma ima no ya ba feka geralila ale maso kore msuin ka akunkulu ka gelen aka dinana msuin kunkulu ka gelen aka dinana ma do ma min aqbisa alai wala tu tafsir kitabu do yasibi ako dondo ni musoyi ni Umar bena am sokoro bala ma deseli ani Umar bena ka Umar ijo Umar yato ba so Umar be islam ko nyam wala ka ko Umar wati temena ko mi fe ma de ko Umairu e tasgiru de ne tay rabla ko folla ako wati temena akui boro la fora ya Umar akui boro la sira be fima ya amir al mu'minin ko kuma sira alanya de sira alanya ama dabo ka dogoya da be ga hakil di jigi kai Umar waju ko Umar yi joka ka kuma bellame fuka ta tlapeu ka surokata ko mo ka ba ko yara Umar ibn Mbeke chugo di msoro ba doki joka ni be wati tani Umar ko hal ni ne yi joni ne kabit lidam ne fukata libbe ne min joka lame fukata tla ako muna neti ma lame dalba masaire ma min lame ako benno akwate ni msuin don yi khawlata di ala ko kay minga kumamme min fawqi sab'i as-samawati fawqa al-arsh ala ya ka kumal lame ka boda kay ka dama ka shi jabi ka dugo mina ko yeni msuide ali ni mai laje khawlata ka bunya ba kono Umar ka bunya de fana ba kono de Umar ku ma yere majgi be ma ya Umar bin majamnudi wa kana waqafan 'inda kitabillah Umar ku ma imam be son wajuli kana aduguma mogobulu wotani ndama ede Umar ka be danski furna furula muso de abla sira asonata ba ni dallu nana Umar ku be son kasi ka ba ka killam wala kire o defa sallallahu alaihi wasallam aw min flabbi ko yere majgi ha mo photo iba ijakuya shuli bi yere ke ma façon do ibi kuma majgi kuma nun fo nga iti son chema ala kira du yere bunya yere tafsiru no de
cɛ dɔ nana fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a k'i ye yɛrɛ bonya fɔ ne siranna dɛ a ko ne dun ye maa ye ne kaana fini ka ɲɛ o ka di n ye n ka sabara ɲuman don o ka di n ye alakira ko a ko nin si tɛ yɛrɛ bonya ye a ko yɛrɛ bonya ye jumɛn ye batarul haqq wa ghamtun nas ko ka yaada tiɲɛ na nin ye tiɲɛ ye nka ne mago t'a la parce que a bɔra maa min yɔrɔ ne daraja ka bon ta ye min y'a fɔ ne sankɔrɔ t'an b'o ye ne mago tɛ e ka nin tiɲɛ in na ani ka jɔn maa tɔw la Umaru tun bɛ se ka tɛmɛ nin na ten dɔrɔn o f'i yɛrɛ ye e bɛ min fɔ o tɛmɛna ne kɔni ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de ye bi ko Umaru y'a jɔ a ye fɛn o fɛn fɔ Umaru y'a bɛɛ wa a ye wajulikanw fɔ Umaru ye tafsirikɛla y'a sɛbɛn an tɛ waati fɛɛrɛlen tɛ o bɛɛ kama a ye wajulikan dɔw fɔ Umaru ye k'a bilasira k'Ala ɲɛsira ye kumaw fɔ a ye mana yan min y'a to muso in cɛ seginna a kɔ cɛ de ye kuma fɔ ni cɛ seginna n'o don muso yɛrɛ tun bɛ sɔn ten ka tugu a cɛ nɔ ten o musow caman b'an fɛ yan o cɛ y'a furu sa fo siɲɛ 3 a yɛrɛ kɛmɛ k'o bɛɛ mumu ten a yɛrɛ b'a fɔ ko sabanan yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye parce que furu in kɔni ka to sen na dɔrɔn o bɛ yan a dun b'a dɔn muso b'a mɛn wajuli la k'a fɔ ni furu sa ko 3 kɛra i haramuyara cɛ ma fo ni cɛ wɛrɛ y'i furu sa k'i bila الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان وقرآن الناس جلدي فرصة يشين فلادي سبنا كون يابلا ده دلتا سيجي بلي فرو كرات سيجا سيجي ويروني بأبدا فوني ما وريا فرو نانو ما بلا نو يابلا إبسيجا سيجي كنكافو يعني تاني بلا muso yɛrɛ ni cɛ b'u bɛɛ mumu u ni ɲɔgɔn cɛ ten k'a bɛɛ datugu muso dɔw ka ca bila ko 5 ye hali u tɛ sɔn k'a baro bɔ maa ye nka ni muso in cɛ y'a kalen dɔrɔn cɛ ye nin kalen kɛ kaleni min ni u tun t'a kiiri yɛrɛ dɔn ka kɔrɔ nka a ka diinɛ kama a siranna kuma in ye ko abada a t'a yɛrɛ labila cɛ in ye f'a ka taa ko in kiiri ɲininkali kɛ alakira yɔrɔ a taara min kɛ ni ko in alakira yɛrɛ siranna kuma in ye k'a miiri ko a haramuyara ma a y'i dama kasi Ala la muso y'i dama kasi Ala la o kɛra min kɛ Ala y'a ka dama kasi jaabi o de ye kalantɔ filɛ nin ye الذين يظاهرون منكم من نسائهم الذين يظاهرون منكم من نسائهم ko maa minnu b'u musow baara ɲɔgɔnya ni nin kuma in ye n'o ye k'u musow kɛ u baw ye ni nin kuma cɛjugu in ye wale in yɛrɛ tɔgɔ fikotigiw b'a fɔ a ma ko az-zihar o de ye wale in yɛrɛ tɔgɔ ye maa min ye nin kuma in fɔ muso ma o kumana mɔgɔ minnu mana ziharu kɛ u musow la k'a fɔ ko e muso bɛ e ma komi n'a f'i ba ni mɔgɔ minnu y'o kɛ u k'a dɔn fɔlɔ k'u ka o kuma in tɛ tiɲɛ ye o muso ninnu t'u baw ye o muso ninnu ma k'u baw ye dɛ ala yan'a ka kiiri fɔ yan'a a ko fɔlɔ kuma in yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye kɛcogo foyi t'a la ko o cɛ masinaw k'a dɔn k'a fɔ u y'o fɔ u muso minnu ma o muso ninnu ma kɛ u baw ye dɛ u baw ye jɔnniw ye in ummahatukum ku u baw ma kɛ dɔwɛrɛw ye dɛ muso wɛrɛw ye dɛ illa allai fo muso waladnahum minnu y'u bange ko minnu y'u bange olu de y'u baw ye bana olu ka nin kuma in tɛ se ka u muso k'u ba ye dɛ ko kuma in tiɲɛ tɛ kuranɛ ye kabako gafe o de y'a t'a fɔ ko ayatun bayyinat fɔcogo caman kun bɛ nin kuma in na min ni tɛ kelen ye dɛ nka Ala ko fɔlɔ ko maa minnu bɛ kɛ k'a fɔ k'u y'u musow kɛ u baw ye k'u baw tɛ o kuma banna i ba tɛ i muso don ka tila ka nɔgɔ bɔ kuma na k'u baw ma kɛ muso wɛrɛw ye dɛ fo minnu y'u bange o la hali an bɛ kiiri wɛrɛw sɔrɔ nin na
بكيرو ولا وصروني كمان نومنا حنا فرا حرمت عليكم أمهاتكم أنا سينغ عبال مسرا جاون بيت دوندوا كونتي كولو كأنزمارا موي كولو وباوي مسودي منو يوبان وبما كم سوورا وشي فو منو يوبان اللائي ولدنهم هذا إفلاك أن يفهمي ما ومي بانيو ها أبو مناكي باتي بابي مي بانيو دي باي وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإنهم ليقولون منكرا من القول كوا بكيكا كما كونين فوق ما مينا تشكاچو وزورا عنين غلودو تشيتي كما تشجو دو غلودو فلا بي يونسرو كما ينا ايدا نيبالا كما يرا فولي كاغي مو يرا داسي باكو تخوما مو يرا داسي في باكاتا في كوكماما مو يرا اكلي رتا اي ماسيغا مثالي ورا فوي سروني حرام يلا فوي با منكرا من القول كما كونيدو كما مينا تشكاچو كما تشين ما يرده كما دوين غالو ينغا اتشكايو كما دوين غالو ينغا اتشكايو بونو بادو كما نينجين كواني تشينته كلي ngani kmai ngalo do wache kachu ofla de yonzoro kmaina ko kuma chejugudu mafiel do kanyeshi ibama wazuran wangalo eredo chente chika kachu inde mi yebse ko yela maka ko isko bsegi mso yela maka kibai isko o ngalo wa kuma inchega chu وإن الله لعفو غفور mana bodana wa inna allaha ay kadu ala la'afuwun ya fa masadu ghafurun kafari masad fengonde kwatsika yafa ala kuma fomi adda tuni men kadu ala la'afuwun ya fa masad ghafurun kafari masad wala bana nani boda ya bana solution ti ali de fama ya bi yafa abi kafarki mai kuma jugudu a cika jugu wangalodu ni mamunun lajara birana foli ni mamunun filla ka fo akoka ngadla tuko minasa arabi non yefo والذين يظاهرون من نسائهم حكم ni mamunun ye mamunun be zuharu ke umsula nubu muso haram ya wera ka komi ubaw koni mu'minun yake ثم يعودون لما قالوا كم mu'minun bo ke thumma ya'uduna lima qalu uba faka sigi ka buka folema thumma ya'uduna bina sigi ko fe amma qalu ka buka folema lima qalu ka buka folema tafsir kalak yani akma qurayni amma qalu min wafika singa buma uni misara taron furusa kuma jugu fo bella bay ni misay oda tabu fo cheki hakili to adala fujunu kumawla mushajara kumawla no ini musobu kuma sama sama kuma mina furusa ko kuma ngunu lutui furu yere nyine ko ban ini musobe kelela furu ko kuma toyi wa adama masala de furusa te na kele seve we decision ko de net na sega kari mara blemba bla ma biski ko miri ko étude de ke ko laben ka ban yere a don nimisa foi manga yeni ngofe chena ne binin labla na chewere soro ni na msore soro nga flin ni galama ci yona te ni bla ta so ni haramu chete mayena mayete mama baket lefla a tok mainga at mado atite metle kelinga kaba duguje ba sigilete aba kun firfiri
a dama min bɛ kuma cɛjugubaw fɔ muso ye hali a t'a to dugu ka jɛ ka sotarama wele o don su bɛɛ ka minɛnw cɛ k'u fili dukɛnɛw ni kɛnɛmanaw la e tɛ malo e bɛ tila ka taa ni minɛn ninnu ta ka na n'u ye e yɛrɛ bɛ tila ka nin tɛmɛ n'a su bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a don olu kɔnɔ jango an fɛ yan furu sa man di o yanni furu bɛ sa ko minnu na ni maa tɛ delili k'a la maa t'i da don a la o kow bɛ yen dɛ o kaw bɛ yen olu man ca ni ko ma so niveau la e kelen ma ko in kɛ o furu sa tɛ ko nɔgɔn ye ten dɛ n'i y'a ye ni furu bɛna kɛ a tɛmɛ sira ka ca a da don yɔrɔ ka ca kibaru ta wa a satɔ b'o cogo kelen de la dɛ e yɛrɛ t'a dɔn kabi ala k'i da fo ka taa se i ka saya ma e t'a dɔn ko maa dɔ da bɛna don i ka furu ko kunkan kuma na e t'o dɔn nka n'i k'i b'a sa don min na i bɛn'o tigiw ye i bɛn'o ye fɛn ye min ye i bɛ ko yɛrɛ y'an lajɛ fɔlɔ yanni k'a fɔ i muso furu sa ko kama e ka ko in yɛrɛ suma sariya kɔnɔ fɔlɔ ni min ma furu sa kun bɔ a la i ma muso minɛ bolisɔn na i ma minɛ jɛnɛya la i ma minɛ ko wɛrɛ la ko f'a fɔra ɲɔgɔn kɔ walima k'a ye dala minɛ walima ko dumuni ma mɔ joona ko a tora ɲɔgɔn sama na k'a ye dɔgɔya walima a tora ɲɔgɔn dusukasi la ko f'a ka dɔgɔyali seri masa ma i bɛna ko in kiiri lajɛ fɔlɔ yali ni nin kɛra o tuma na nin bɛ furu sa yari dɔw yɛrɛ hakili la ko ni ko dɔw kɛra dɔrɔn ko kɔrɔ ye ko furu sali wajibiyara fo muso in furu ka sa de o de bɛ maa dɔw kɔnɔ ala an b'a fɔ musow taatɔ ko ala k'an kisi busani nɛnja ma busan ko busani nɛnja de ye jumɛn ye ko cɛ fa n'a ba an b'a dɔn muso fa n'a ba o tuma k'o ti nɛn dɛ ko n'i ye muso fa nɛn dɔrɔn ko furu sara ayi furu ma sa fɔlɔ dɛ kojuguba kɔni kɛra maa ɲɛnama yɛrɛ t'a kɛ maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ maa gansan fa nɛni jango a muso i muso fa y'i fa ye ni maa ma k'a bɛ kariya k'a muso fa nɛni wali k'a muso ba nɛni dangaden lakika don fo n'a tubira n bɛ nin fɔ tan dɛ n bɛ nin fɔ cogo di maa b'a muso fa nɛni a b'a muso ba nɛni dangaden don fo n'a tubira dɛ n'i ye nin mɛn n'i tubira man taaba taaba Allahu alayhi parce que o de kɛn bɛ ka jamana labɔ sisan ba nɛni in jar'u la kare kɔnɔ f'u bɛn'u burankɛ nɛni e maa min den furu o den tɛ yen karamɔgɔkɛ adamaden si dɔgɔyara cogo o cogo n'a ye denmuso kɔni sɔrɔ ko o bɛ se ka furu e ma a bɛ se k'a fɔ i ma nin denkɛ dɛ hali n'i si jɛlen don karamɔgɔkɛ an k'an janto nin yɔrɔ la a molobaliya in barika bonyana jamana kɔnɔ dɛ i bɛ muso fa nɛni i b'a ba nɛni a tɛ bɛn dangadenya don nka kitabu si ma sɛbɛn ko n'a kɛra ko furu sara nka mɛ dɔ la ko denmuso y'a ka minɛnw cɛ ka na so ko kuma ko ale ko cɛ y'ale fa nɛni ko kuma ko furu banna fa k'u ka taa burankɛ wele ka na a ko n filɛ a ko nɛni ko ne ye jɔnni ye ko ne tɛ nɛni segin a ka nɛni a wuli a ka taa ayiwa bɛɛ n'a ka ko dilan cogo don dɛ n m'a fɔ n ko kɔrɔ de ye ko dɔw bɛ yen an ka n'o se yɔrɔ dɔ la sariya ma se yɔrɔ min na o ye burankɛ min n'a sabalila a sabalila de ka ko dɔ ko a yɛrɛ fɛ ka taa se hakɛ la maa caman tɛ se k'a muɲu ka se hakɛ min n'ale nɛnini don ale y'a denmuso ka furu bila o sanfɛ taa ka t'i ka furu la ni ne de nɛni na n'o de y'i nakun ye k'i b'i furu sa ne jɛnna n'a ye hali a kana n yɛrɛ nɛni sigilen ɲɛna a ye nin kɛ ladamu don ni sɔrɔ hakili bɛ burankɛ in na a tɛna segin ni ɲɔgɔn na kan hikima de don ni hikima kodɔn baara dɔ de don a kɔrɔ tɛ k'a bɛna kɛ walasa mɔgɔw k'a ladege walima an k'a fɔ ko foyi tɛ buran nɛni na kuma in fɔ kun t'o ye dɛ kuma in bɛɛ n'a ka ko ɲɛnabɔ cogo don k'a dɔn ko dɔ ye filaw jalaki a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ o kuma de b'an fɛ yan bon adamaden dun mana dimi kuma dɔw la a bɛ se ka ko dɔ kɛ o kɔrɔ tɛ ko dilancogo t'o ko in na o masalan ni maa min n'a a ka kafiriya sera ko a ye ala nɛni a ka kafiriya sera ko a ye kira nɛni yali tuubi bɛ datugu a ɲɛ n'a tuubira a tɛ se ka tuubi ti minɛ wa a bɛ minɛ
n'a tubira tika aljina sɔrɔ a b'a sɔrɔ tubi bɛ se ka kojugu bɛɛ walo o kuma na nin ko in kuma juguba don kojuguba don nka anw bɛ ka fɛn dɔw kɛ dɔrɔn ko n'o kɛra dɔrɔn furu sara automatiquement o tɛ tiɲɛ ye dɛ furu sa ye décision de ye a dajuru bɛ cɛ bolo ni cɛ kɔni ko muso ma y'i bila a bilala dɛ tulonkɛ t'o la k'a fɔ n ma dabɔ furusa kama dimi de ye n bila a la i y'a dɔn hali dimi min filɛ o ye ni sariyatigiw bɛ kuma na k'a fɔ ko ni maa dimina ka se hakɛ dɔ la k'a ka a bɛ décision minnu ta i n'a fɔ furusa n'a ɲɔgɔnnaw k'o tɛ minɛ o ye fujunu min ye a sɔrɔ ka gɛlɛ adamaden la dɛ an k'an janto o la dɛ k'a fɔ ten dusu ka sira ten nama o tɛ dɛ ko f'a ka sɔrɔ fujunu sera yɔrɔ la dɔnnibaa minnu yɛrɛ taara o sira fɛ dɔw yɛrɛ ma taa fɛ nka minnu taara a fɛ olu ko f'a ka se fujunu sera yɔrɔ la hali i t'a dɔn i bɛ min fɔ bɛɛ y'a dɔn k'i sera i bɛ niveau min na sisan i t'a dɔn i bɛ min yɛrɛ fɔ hali i bɛ sɔn ka a bɛ yɔrɔ la sisan hali n'a fɔra ko ala i b'a nɛni kɔrɔ ye kɛ i bɔra sɔyitɔra kɔnɔ hakili i hakili yɛrɛ i tɛ se k'a maîtriser bilen a dɔw la yɛrɛ a bɛna f'i ye sa de k'i kungo k'i y'a bila i yɛrɛ ko k'i m'a fɔ parce que e yɛrɛ t'a kalama i ye min fɔ a bɛna fɔ k'i ko k'i y'a haram de i b'a ko ayi nka n dusu bɔra ten dama fo i ma kɛ i b'i yɛrɛ kalama i bɛ min fɔ i b'a dɔn i bɛ fɛn bɛɛ kalama i dusu kasilen e yɛrɛ de taara sotarama ɲini ka na e yɛrɛ de ye taxi tɛrɛmɛ ko e kun b'a dɔn i k'e dimine kun don a furu sara dɛ o de y'a to dɔnnibaaw ko fɛn minnu n'a tulonkɛ n'a sɛbɛ bɛɛ ye kelen ye a kuma a dɔ ye furusa ye hali dɔw bɛ tulonkɛ kɛ furusa ko kuma na muso ka nimɔgɔniya tulonkɛ ni fɛnw dɛ i kɔrɔmuso n y'a bila o n'i kɔrɔmuso n y'a furusa taa n'a ye a tɛ fɔ dɛ n'i y'o nalomaya kuma ninnu a bɛ jate ko i ye furusa ko kelen kɛ dɛ tulonkɛ tɛ furusa la dɛ furu tɛ tulonkɛ fɛn ye o kumana n ko o de la sa ni musajara nana ni mukhalafa nana ni fɔkoɲɔgɔnya nana furu kɔnɔ furu tɔgɔ in o bila ka bɔ i bani a ka kuma wɛrɛw sama a ye furuko kuma in bila ni kɛlɛ in n'a taara kuncɛ min na n'i na se ka continuer k'a mara i n'a mara n'i tɛna se k'a mara o ye décision wɛrɛ ye i hakili sigilen bɛ n'i sigi k'i miiri k'o décision ta nka filɛ ni nkalon mana ci ɲɔgɔn na an bɛ ko dɔ yɛrɛ fana kɛ yan o t'a silamɛya kɛcogo ye ko e hakili la k'i ye silamɛya faamu i ma foyi faamu e hakili la ko hali ni furu bɛ sa dɔrɔn k'i bɛ sin ka minɛnw cɛ ka d'a tigi ma ten ta a tɛ kɛ ten dɛ bon i dasigi de b'a la hali ne ye décision ta i danganiyara a kan sisan ni muso in b'a bila kalo 3 droit b'a bolo a b'o sigi e fɛ yen a bɛna kalo 3 sigi e fɛ yen o kalo 3 in kɔnɔ i b'a furu ko bɛɛ b'a nɔ na fo dɔrɔn e ye décision min ta k'a fɔ i y'a bila e kɔni da gɛrɛ a la furuɲɔgɔnya sira fɛ ka d'a kan n'i gɛrɛla la o sira fɛ o kɔrɔ ye ko décision wulila nka min ye fɛɛrɛ bɔ ye i b'o kɛ min ye nasɔngɔ ye o bɛ diya cogo la wa yeli daga min ye bɛ daga muso in a ka hala fikotigiw b'a fɔ o furancɛw kɔnɔ a k'a mago don a yɛrɛ la walasa i ka nimisa i ka segin kɔ o kalo 3 in kɔnɔ walima laada ye ko 3 in kɔnɔ ni i nimisara ka segin kɔ a banna dɔnnibaa dɔw bɛ seere ɲini a la dɔw tɛ seere ɲini a la i bɛ se ka muso segin o la ka sɔrɔ furusiri kura tɛ yanni ida ka dafa n'i nimisara i ye furusa ko kuma min fɔ n'i nimisara a la i bɛ se ka muso segin ka sɔrɔ furusiri kura tɛ fɛn wɛrɛ tɛ nka i kɔni b'a jate to i bolo ko ne tun delila ka n muso bila ko kelen kɛ hali n'a kuma ma taa yɔrɔ si hali ni muso sɔma si ma bɔ a kalama hali ni e yɛrɛ balima si ma bɔ nin ko in kalama i b'a jate ko ni muso in y'a bila ko kelen kɛ ka d'a kan jate da bɛ furusa la at-talaqu marratan bana sa i bɛ sabali sa kana to ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ n'o ɲɔgɔn wɛrɛ nana kɛ o fana bɛ kɛ nin kɛcogo kelen in na o kɔrɔ ye k'i ka jate da dafara kelen nama de tori i bolo o kelen n'i y'o kɛ don min na o kumana
dosa idda ko kuma te yi fen wara te yi parce que muso balila ka ba muso bɛ taa so sa b'a bila cogo ɲɛ a kɔni ye ta nin yɔrɔ bannen o muso la o ye fo ni cɛ wɛrɛ y'a furu k'a bila ɔ cɛ wɛrɛ ka furu ka bila in fana tɛ ɲɛ bɛnkan na o ti ɲɛ bɛnkan na dɛ n terikɛ dɔ bɛ yan a fɛ b'o wele ka a ko f'o ye a bɛ se ka n dɛmɛ a bɛ se ka segin cogo min na ne tɛ ne kɔni y'a bila ko 3 kɛ ka ban o fana ye n'o ka bɛn a kan o ka taa furu nka o ka furu kun tɛ a ka to ale fɛ yen dɛ o ka furu kun de ye ale bɛna furu kalo 1 kalo 2 wali san 1 k'a bila walasa e k'a ta sariya o fana haramuya ni sariya bɔra o kalama sariya b'o furu yɛrɛ tiɲɛ o ti jate jan silamɛya tɛ sɔn jan ma dɛ k'a fɔ i bɛ jan da fo cɛ dɔ ka muso in furu ten dɔrɔn a ni muso bilalen in diyara ne ye n y'a furu nka ale yɛrɛ fana n'a ma bɛn a la wali muso in yɛrɛ ma ja cɛ fɔlɔ ko a yɛrɛ taara jagoya kɛlɛw daminɛ yen walasa a furu ka sa muso kɔni bɛ se k'o kɛ ne kɔni t'o kiri dɔn n t'o kɔni kiri dɔn ok a tɛ bɛn cɛ kɔni ka bɛnkan dilan ka muso in ka furu maa wɛrɛ ma walasa ale k'a furu nka muso yɛrɛ donna nin furu in na nka a y'a dɔn ne tɛ to yen koyi taatɔ min filɛ nin ye n bɛna ko da nin kan a bɛ n bila sisan awa ni muso yɛrɛ y'o ŋaniya ta o tuma fasalu ahla dhikr a bɛ karamɔgɔw ɲininka o kiri la ne kɔni t'o kiri dɔn ala k'an bɛ sɔn a ma a kala o tuma an ko furuko la an k'an da gɛrɛ an yɛrɛ la parce que nin kiri in n'i y'a ye hali n'an ma kuma caya bi kiri kolo girinw de bɛ nin kɔnɔ kiri dɔ b'an fɛ yan an da bɛna so ma ne tɛ mufti ye dɛ fatuwa tɛ dɛ nka dɔnnibaw ye kuma minnu fɔ a la tafsiru senfɛ an b'olu lakale a b'an nafa ka d'a kan ɲininkaliw bɛ kɛ kuma bɛɛ a surunyana mɔgɔ yɛrɛ t'i ni ka ɲininkali ninnu faamu a kɛ mɛ kabila ni baada y'an fɛ yan a dɔn kabila ni baada kɔni o an bɛɛ bɛ taa ka sɔrɔ mɔgɔw m'o faamu ala ka dafila to a ye ye ko kabila ni baada bato ani janaba ko kɔni kabila ni baada ni janaba ko an bɛ mɛn o ɲɛɲini dɛ kana fɛn dɔw bɛ yen adamadenw kan k'o faamu n'i y'a faamu siɲɛ kelen k'a mara o ye diinɛ e ka diinɛ kiri de ye nin ye n'i y'a dɔn a dɔnniya mara i k'a baara mana kiri kolo girin minnu bɛ ko in kɔnɔ o y'a to an bɛ kuma janya kan parce que n'i ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ kungo bɔ furuko la bi a tɔ b'i dɛn o kungo fanba bɛɛ ni ɲininkali 100 kɛra karamɔgɔ la san kɔnɔ i b'a sɔrɔ 90 kɔ bɛɛ bɛ furu kunkan a bɛɛ ye furuko kuma ye fana ka kan furu kiriw furu bɛ sabati ni ko minnu ye an k'olu dɔn fana ka kalenkan gɛlɛnw furu sali la an k'olu dabila aymanu talaq furu sa kalen ye nin kɛ o ka sɔrɔ ye nin ye an ka nin kuma ninnu dabila furu bɛ se ka sa ka sɔrɔ nin si tɛ walima ni haramu siɲɛ 200 ni i kɛ komi lɛsugo n y'a kɛ ta nin bɛɛ ye manamanakanw ye an k'a fɔli dabila ni ni muso kɛlɛla a ye ɲɛɲini kɛlɛ in na n'a ye dɔ fɔ i b'o jaabi n'a ye a ye furu tɔgɔ to yen yɔrɔ muso kɔni ka furu tɔgɔ fɔ sariya ka jate t'o kan ok muso mana fɔ cɛ ma n ye furu sa ka bɔ i kunna a furu ma sa dɛ muso mana muruta a yɛrɛ ye ka t'u ka so bɛɛ y'a deli a ko nin cɛ kelen ne ni nin wa n y'a haramu komi alakira ye jesu foyi muso tɛ se ka foyi kɛ furu la ko in kungo fanba furu yɛrɛ dajuru ala y'o de di cɛ ma ɔ musow bɛ cɛ caman fana su ka bila furusa kuma fɔli la n bɛ cɛ dɔw fana ɲɛna o ye cɛya ye n'i y'o kɛ min ye mɔnɛ bɔ n yɛrɛ la muso mana kɛlɛ mana se yɔrɔ la n'o don furu sa e de balan bɛ ne da la dɛ n'o tɛ ne mago b'e la wa n bila n'o don furu sa k'i furu sa furu e bɛna singa tɛ muso b'e nege e cɛtɔ ka kuma du da e yɛrɛ ye tibitaba min kɛ nin nɔfɛ e b'o dɔn n'o o sɔnna o sɔnma o sɔnna e bɛna o manamana bila ta muso ko musaka ka ca koyi a musaka ka ca kana a bila ten dɛ kana muso bila ten muso musaka ka ca
n'a bila i ka bɔta la dɛ n'i yɛrɛ nege n bɛ kura ta a kura bɛɛ bɛ kɔrɔ muso bɛ mɛn kuraya la wa n'a y'i yɛrɛ nege dɛ kana bila dɛ n'a ko n bila fɔ n t'i bila fɔ ten de parce que ale tɛ se k'e bila o de y'a to ale ko k'e k'a kɛ a tɛ se min na n'a k'e k'o kɛ a fɔ n t'a kɛ o de ye cɛ ye o don bon d'accord dɔ ta ni bila t'a kɛ cogo ye dɛ n bila n t'i bila o de y'a kɛ cogo ye kana bila dɛ n man gɛlɛn de n t'i bila n bila n t'i bila a ko a fɔ a bɛɛ ka fisa o ye e wa ti bɔ yan dɛ furu ni an ko furu ka sabati fo an ka taa ni nin sira ninnu de ye dɛ ne y'a ye minɛn e yɛrɛ de bɛ minɛnw minɛ n'a ka don n'a ye an b'a kɛ ten de koyi n'a dimina n'a ko a bɛ minɛn u ta i ka t'u bila ye i ka minɛnw don e ka minɛnw don koyi ok se foyi tɛ muso a nana e de fɛ yen ale jatigi ye e de ye ɔ nin bɛɛ ye funu kuma de ala y'a tɛ mɛn a bɛ na nimisa fo an ka nin yɔrɔ faamuya ɲɔgɔn fɛ ni fujunu nana kumakan minnu bɛ na kana tarikizu kɛ o kumaw kan kana kala turu o kumaw kan kosɛbɛ ni adamadenw n'a fujunu na e yɛrɛ b'a la ka dɔ fɔ e yɛrɛ bɛ kɛ ka kuma jugu dɔw fɔ o fana kuma jugu minnu bɛ fɔ o waati la an b'o kɛ kɛlɛ waati kuma de ye an ka n'o kɛ kuma marataw ye a ma sa i ni muso ba sigilen hakili sigilen kɛlɛ tɛ yen foyi tɛ yen n'a ye kumaw fɔ sa kuma minnu tɛ bɛn i bɛ se k'a bilasira nka n'a fununa kɔni adamaden bɛɛ n'a dusu kasi cogo don hali yɛrɛ dan bɛ maa min na ko maa ɲɛnama don ni bɛɛ nana dimi ne kumatɔ ye kuma dɔw la ko ni ko n t'a dɔn ko karisa bɛ sɔn ka nin fɔ da y'a ta ko cɛ t'i ɲininka mun na a y'a muso bugɔ e t'a ɲɛ dɔn e k'a ko in to yen i t'a kalan bɛɛ bɛ dimi koyi adamaden bɛɛ dilan cogo ye adamaden bɛɛ bɛ futuni mɔgɔ dɔ bɛ se k'a yɛrɛ koron ka tɛmɛ dɔ kan maa dɔ bɛ yen a mana funu cogo o cogo a bɛ se k'a ka kumaw kɔlɔsi nka dɔ bɛ yen n'a fununa a tɛ se ka kuma kɔlɔsi bilen o bɛ cɛ la o bɛ muso la i bɛ yɛrɛ de b'a lajɛ i ni maa min bɛ jɛ la a tigi cogo bɛ cogo di fo mɔgɔw fana ka ɲɔgɔn jogo jateminɛ hali n'i y'a ye maminɛni waatiw bɛ yen ka muso jogo dɔn kɔfɛ ni muso donni kunna a don kuma fɔlɔw k'a jateminɛ nin bɛ sɔn nin ma wa a tɛ sɔn nin ma wa muso dɔw bɛ sɔn ko bɛɛ ma u sabalilen don nka b'a sɔrɔ tabiya dɔ bɛ yen kuma fasɔn dɔ bɛ yen a tɛ sɔn o ma e delila ka kuma in kelen fɔ a kɛra min ye e yɛrɛ y'a ye i b'o bɔ i ka kumaw la e delila ka wale in dɔ kɛ e yɛrɛ ma filɛ koba ye nka a ye muso dusu kasi fo k'i kogoya ye o don i b'o kuma fasɔn bɔ i ka kumaw la o bɛ cogo min na muso yɛrɛ bɛ cɛ lajɛ hali ni ko in tɛ koba ye e yɔrɔ nka nin fasɔnw man d'a ye i b'o ko fasɔnw jateminɛ nin kuma fasɔnw tɛ bɛn a ma i b'o kuma fasɔnw jateminɛ k'olu éviter dɔ bila dɔ b'o ta o bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye n ko y'o de ye parce que fɛn dɔ bɛ bɛn dɔ ma e yɛrɛ sigilen bɛ dɔ ye a muso bɛ ko dɔ k'a la karisa sabalilen don dɛ nka e ko min sabalilen don dɛ dɔ bɛ kɛ yɛrɛ la o bɛ bɛn e ma n'o kɛra nin na a b'a muso bila kana ala de ye faama ye min ni min bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye kuma dɔw la ala yɛrɛ ka hikima kɔnɔ olu bɛ taa bɛn ni ɲɔgɔn ye dɔ bɛ yen a tɛ sɔn ale bolo muso yɛrɛ ka pɛrɛn ale kunna o ni diɲɛ wuli de ka kan dɔ bɛ yen muso pɛrɛnna a ka mun b'o la i si kɛ pɛrɛn n'a ye ne bɛ taa an ka ci la ka na fɔlɔ ale yɛrɛ t'o filɛ koba yɛrɛ ye cɛ a bɛ pɛrɛn n'a ye mɛ dɔ bɛ yen ka muso e ka pɛrɛn ne bɛ kuma i bɛ pɛrɛn ale hakili ko diɲɛ wuli la ɔ dɔ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛna a lakale ko muso bolo ser'u ma u b'a lakale furusa ma kɛ dɛ foyi ma kɛ u b'a fɔ ala ye n kɔli cɛ o bɛ ka fɔ e yɛrɛ min e yɛrɛ y'a dɔn n'e ta ye kɔli cɛ i b'a bila nka nin ta y'a kɔli cɛ a bɛna a lakale a yɛrɛ bolo furusa ma kɛ foyi ma kɛ nka a b'a fɔ dɔrɔn pour que kuma ka k'a fɛ a ka se ka a dabila o de y'a to mɔgɔw jogo tɛ kelen ka ko dɔ bɛ ku dɔ la o tɛ ku dɔ la lamɔ yɔrɔw bɛ se k'o kɛ adamadenw yɛrɛ ka siyaw bɛ se k'o kɛ o de y'a to an bɛ sigi ka tubabu lajɛ k'a bɛ sɔn ko dɔ b'a muso bolo ko tubabu bɛ tan o bɛ tan a sɔrɔ o tubabu in fana tɛ sɔn ko dɔ ma farafin bɛ sɔn o ma yan an fana bɛ ko dɔw la yan o fana tɛ tubabu kan dɛ an bɛ buranbonya fasɔn ni fɛn min na poids min b'an kunna yan tɛ da tubabukɛ kunna dɛ
to ke furu siri wa tale de wa na muso tale de ko tie daram burana na muso fama ngena muso ba muso tara ya avec muso era ka kabila yi aka kungo bekera nyonga kungo yi to fana tiso koro ko beni ka don tata do nga to be son kolchema be son muso ka tege danyeka na aba mago bala fa mago bala apta kalo kilinga bakoro ya ba mangene to bu tsoma de eta babla maison de retraite là aba mangena eta bla makoro mararo la ana beni ka kokuta do ladaw ni tabiyaw pana o sira fɛ sa ni bɛnna ni muso ye i ni muso min tɛ sigida kelen wala a tɛ siya kelen a tɛ laada kelen a bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ fo a ka taa ɲɔgɔn ka laadaw faamu fo a ka taa ɲɔgɔn ka tabiyaw faamu n'o tɛ o bɛ yen hali maloya ko dɔw bɛ siya dɔ fɛ a tɛ siya dɔ fɛ i mana kuma dɔ fɔ dumuni kun filaw ko k'a pɔnkɛra an mago bɛ pɔnkɛ ko kuma na dumuni de y'anw ka barokɛ kuma ye o ka dumuni bɛ kuma i hakili bɛ sigi i hakili bɛ jigin kow la ani sigi dumuni kɛra ne ko a pɔnkɛra ko kuma ko awe o ko bɛ ko a pɔnkɛra di o mun o maloya ko ya i sigira dumuni kɔnɔ ŋuna se hakili sigira hakili bɛ jigin kow la kɛ nka olu bolo o ye e ye dumuni mɔgɔ de ye i hakili ma jigin nin na fo i sigilen dumuni o ye adamadenya bɛɛ n'a ka laadani don n'i ye hakili to nin ko ninnu na a b'i dɛmɛ k'i ka furu sinsin n tɛ kuma lankolon ye ko yɛlɛ ko kumaw tɛ n'i y'a to i hakili la a b'i nafa dɛ daga ni problème bɛ mɔgɔw da la bi furu ko in dogo bɛɛ i bɛ mɔgɔw ye o nisɔn ka di barodaw la nka n'u donn'u ka sow kɔnɔ cogo tɛ yen lafiya tɛ yen bɛɛ dusu kasi bɛ bɛɛ kɔrɔ parce que sen tɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo dɔn ko n'i ye maa dɔn i bɛ s'a minɛ cogo la kɔrɔ de y'o ye a tɛ min fɛ o éviter hali ye muso don ni man d'a ye kana to k'o k'a la o bɛ yen o a dɔw yɛrɛ bɛ yen a tɛ kuma misɛnnin fɛ a cɛ bɛ yen a muso bɛ yen a tɛ kuma misɛnnin fɛ e ka kumani ka ca i t'o ka kuma dɔgɔya n'i ma kuma dɔgɔya e de bɛna bila fɔbali fɔ la sisan i bɛna bila ka ko kɛbali dɔ kɛ a dɔ bɛ yen a t'a fɛ i ka mafiya k'a la mɔgɔw ɲɛna i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a ma kelen nka n'i y'a kɛ mɔgɔw ɲɛna a tɛ bɛn a ma n'o kɛra a yɛrɛ bɛna kuma fɔbali dɔ fɔ an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na ni fɔkoɲɔgɔnya nana an ka furu tɔgɔ to yen an ka o problème gérer n'o tɛmɛna i yɛrɛ k'a lajɛ ni nin ka kɛlɛw bɛ ka taa cogo min a bɛ ka kɛ est-ce que n bɛna se k'a mara wa i jija i k'a mara o de ka fisa an kana solution kɛ kuma bɛɛ t'a ye cɛya fana de ye ka muso dɔ mara a jogo ka ten tant que ni jogo in tɛ dankari i ka diinɛ na an tɛ maa musalaha min na musoko la o ye jogo min n'a bɛna kɛ sababu ye k'e yɛrɛ ka du lagosi ka du danbe bɔ a la k'i ka diinɛ buruja walima i danbe kɔlɔsili k'o tiɲɛ o jogo façon n'o kɔni nana ayiwa ni maa y'i débrancher ka bɔ muso la o de ye hɛrɛ nka n'o y'i bɔ a la fo adamadenya yɛrɛ ɲɔgɔn faamubaliya ni ninnu an ma ɲɔgɔn faamu a tɛ n bonya a tɛ ko to n da la i cɛsiri ala n'a ka ciden bonyani fɛ i muso bɛ n'i bonya n'ala sɔnna i cɛsiri o bɛ n'i bonya inshallah tuma dɔw fana i b'a sɔrɔ i si ma se bonya façon dɔ fana ma i b'a fɛ i muso k'o k'i o bɛ yen dɛ kana maakɔrɔba bonya ɲini i muso fɛ dɛ t'es encore jeune mas bonya façon dɔw bɛ i si ma so i si ma so k'i yɛrɛ gonfler k'i yɛrɛ kɛ façon dɔ seku façon dɔ ye du kɔnɔ muso t'a faamu ten dɛ i ye jeune de ye voilà a ye ɲɔgɔn dɔn a ma mɛn e tun bɛ cogo min na ale b'o dɔn e yɛrɛ ye maa sɛbɛn ta sisan de a ma mɛn e yɛrɛ ɲɛsinna diinɛ ko ma sisan a ma mɛn wa n'e ko k'i bɛ taa cɛkɔrɔba fari da i ka du kɔnɔ ka maaba fari da i ka du kɔnɔ muso t'o faamu dɛ muso ko o tuma a kɛ mɛ di n tɛ kari de ale don ayi naloma i k'o lamɛn ka ban ka t'i cɛ bonya ala k'an bɛ sɔn a kala. Sisan sa ala bɛna fura fɔ ko n'u b'a fɛ ka segin ka bɔ kuma in ma maa minnu ko k'u y'u muso k'u baw ye
konu ba feka siga bo kuma ima anyana bo chugo fle وتحرير رقبة من قبل أن يتماسا fokuma uka jongilinga horaya a kafara de bala kuma jugu bayin ala kafara kala wala sa foli ka dabla makana fu ay kafara kala koni miya fo fokuma atiki ka jongilinga horaya ja islamay jongo keleta dondondi ma be islamay benani kafara abadam ne jonka horaya la islamay na jonya sura wala sa ka fiya islamay ma green ka pression ke mo ka aya ka jon horaya ubla o kumba ka dama dikum bay odo adaka ma do ka na fulu famba be ki jon ala na sanction kafara al kafarat al mughallaza achaman dam ne jon ka horaya hukmana aka jongilin ka horaya chemi ni kuma info na ba fa ka sigi ka bo kuma ima kwa ka jongilin ka horaya yana ka siga msuma min qabla an yatamassa yanu ka gere nyona ma koroba baliku bo tofam tibbe abada ka gere mso ina bli fika jonde fika kefara inde kefol ko bana ka jongilin ka horaya ذلكم توعظون به awa kwa bi wajuni ndede alay ablastani ndede والله بما تعملون خبير kwa bi min bara ala ba don ala kibaru yale duna ka barakatawi فمن لم يجد awa na kun dura jongile nga horali ma kono gba mina sida jango anfle wati akoni mami ma jongile zoro ko ka horoya ma jon ere de masro walma awar de masro jon sani ka horoya o se make koni mami ma jon zoro فصيام شهرين متتابعين o bara otiki ka kalo flashun ka tukunyona kuma ye kuma juwe de woni ma jon soro ka horoya ki ka kalo flashun na ala kungo kalo flatin doron tukunyona kunde wajibiya nga akoko kalo fla ka tukunyona oda to figo tuku ba fo koni be kafara kalo flashun ka tukunyona ni nyona atitike de إلا بعذر شرعي فو شريعة بسونشون كبلا كومين كما كوميس ما بسونغلو بلا فمين كما نو دون نانيما كده صوبيت لحكم بلا كيبسكا أكونتيني na note ni tuku ka dongelen bla doro ya cheni kada ka ala ya sharti ke tukunyona ka kalo flashun ka tukunyona من قبل أن يتماسا opana jon ka horan la am siga fo wati kumurun nan koye kata sukula doro ka jon san ka horan nga na fara ko ka kalo flashun do bena fa la alla wati ka jam ana am so siga te beni yoy abaka shun ke la ko shin fana be ke ka dafa de ka sori magere musula فمن لم يستطع awa alay qur'ana ka ko gafe doina jonta la ko ni maso nga shunta la ko ni masi ko ni mam masi ka kalo flashun ka tunyona kalo flashun ka tunyona baradu na to chena na tafo al-kirai sallallahu alaihi wasallam ni khatawra sungalo tlefe na fa al-kirai follow foi ako kota o setai jonka horani ko setai kalo flashuni ko mamma siga kalo kelin jo siga na kasora ma khata o siga flashu mana al-kira ko ka miskina bioro ko dumi ko miskina bioro ko fara o dumini fana te kira ko ekisisa aski ala kira ba ben na watu wala sallallahu alaihi wasallam ayisi kamaru chaman na da al kira sallallahu alaihi wasallam kira ko ndai kata ga kefara ta kata sa daga tika ki ga kefara ko ce ko kira ma ni mi kefara dujme ma bi dumina ka kanga te menere ka duka
kira ko matana igas ya to akira sallallahu alaihi wasallam ni dine illa je kaba ko dine yuridu Allah bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr ni islamiyya la gushito do fi ba ko ay kirente dine do dansago dine do ni kon ba kono ite here fo yinyena boda fo ite na fara min bi kew be kede hal ni bisa ngom ba do misiri kuba ma do minato jamana ka drog fer la do ni delengando misiri de curiosité am aba fa ka misiri kon na la je tellement besrance la me ali armée marfa do blaka ka ile mo tuba no kata misiri kon ale tara ya soro kelete misiri kono foi tei safa dakin be kam ma bebulu de kera ka tubi so be na tubira parce que lu tay abu tay de don ba ale ma mutu jugu mi mesla ma ka ale bolo kon islamo tay nga jugu lu tay ane kadaka ni ubi jaw jira uti jaju manjira islamaya tola satel jibe munu bolo uti jaju manjira islamaya kuna foni minaw ndajuru be munu bolo islamaya fanyuma ulu to jira fanjugu era tes islamaya la ko nga islamaya do ka kewale jugu lu bode ta ko ke ka islamaya la bushi wal islamaya kono kiri do ka ta ka ke komi do abitu foitala ake komi sherei mbeiti ndoro abe kedron komi blamina foita kono komi nu kumana joka bolotikeka komi nu kumana jina kala ka farala kiruka komi nu kumana jina kala gwenika abe komo ko kon dajuru blamete dono hal ni temena chedo ni musudo joli la dorabu mina kata genya kula ateti wana sera shuma ala ko kuni amasi mami zuharu ke kuna ma jonsor abe kalu flashun ka tukunyona na masika kalu flashun ka tukunyona o fanga tala o shun tukuli nyona no masika ke o balli se sababu ka cha adama de ana فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا o bana patki ka miskina bi woro dumini miskina bioro akulu du do be miskina dumini ya do bani shun kafara boli ke kili no e mude ni mami anasongani ndaka fana o chekai la do ko la ko ni miskina nu ko be so kili de tlawni yonje ko so tlanje ko de bida miskina kili ngeli o komi kilo kele nywana miskina kilo kele marka miskina bi oro dumini wani ma mfare miskina o fara nyonga fana ku dumini kon fara ko miskina bi oro dumini ye balo inde duma wali miskina bi oro yini ku dumini foku fa o fana ba wasa ko ka miskina bi oro dumini ni masikash ni fem nu fole fle abe tartibu de la akoroy anno kandati mine foni doy masika ke mi fe fora ka fo ni walmanni o koroy ire ka hore bibulu ni e min dala ngana fora ko ni mani zoro koroy ni zoro la ni dimne ni zira ka ke ni dimne koroy Allah ta'ala ta'ala ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله قال ينكرين بني آيتا لتؤمنوا بالله ولا ساكت دعلا كالا تشينتكيا ورسوله كالا كتشيدي تشينتكيا هلكا دانكا بسورة دمنا على ينمسوينغا كمامي كا كيري جين كا بريبير لاتكي وعلى يننجي ولا ساكا على تشينتكيا حلبي كدعلا كتشيدي لا وتلك حدود الله ko kiri nunu alaka dawnde do de alaka dawnde do alaka dan koloshile wajibi de وللكافرين عذاب أليم وللكافرين عذاب أليم كن يانغتا تشجكو من دمي كبو تورو كبو كوبه كافرو نالي ولي دكتا لمن يما
ka da'ala ka cide la ka sɔrɔ ka kafiriya kɔlɔlɔ tugu la an bɛ se k'an wasa don ni aya in na an y'a fɔ n ko kiri wɛrɛ min bɛ nin kɔnɔ ni an bɛɛ hakili bɛ jigin o la yan an tɛ nin si dɔn zuharu in filɛ an yɛrɛ t'o si dɔn ka caya a bɔfɛnɲɔ minnu b'an fɛ yan nin kiri in bɛ maa hakili jigin o la o ye maa minnu b'a fɔ k'u ye muso haramuya tuma bɛɛ a kiri bɛ gaja mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ b'a fɔ k'a y'a muso haramuya n'a kuma sera sigida cɛkɔrɔba min ma n'a fɔra ko haram i b'a fɔ k'ale da tɛ se ka don a la ko haram ko kuma b'a la k'a fɔra k'a y'a haram o de ka ca anw fɛ zuharu in kɔni an b'a kalan de kɛlima min don n'i ye dɔ in min fɔ ani dɔ in de kɔni bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ komi woro n'a fɛɛrɛ maa minnu b'a fɔ muso ma k'u y'u ba ka taafe sira o ni zuharu kɔni bɛ komi woro n'a fɛɛrɛ nka a ma maa minnu b'a fɔ k'u y'u muso haramuya y'a dɔn o kɔni fana ka ca fɛ yan o de kiri yɛrɛ maaw bɛ o kiri de ɲini nin kɔnɔ da to kuma caman n'a kiri nana o ye ala ye dɔnni kɛ ka maa minnu labɔ n'u bɛ fatuwa kɛ o mɔgɔw bɛ yen caman bɛ jamana kɔnɔ alhamdulillah a bɛɛ an b'a mɔgɔw bila ka taa olu yɔrɔ taa karisa ɲininka walima a yɛrɛ n'i ye weleli kɛ ka bɔ dugu wɛrɛ la i ka dugu karamɔgɔ min ni dan b'a la o ɲininka ka d'a kan ale bɛ se ka kunnafoni dɔw ɲini fɛ wala ale yɛrɛ b'a dɔn ko in ye cogo min ye kibaruya wɛrɛ b'a bolo a la hali ni k'i b'a dogo a ko dogo ale b'a hakika dɔn sigida maa bɛ se k'o dɔn kaduya la o de y'a to kaduya dɔw bɛ yen olu ma ɲi telefɔni ci la o ka ɲi sigida karamɔgɔ de la an bɛ ɲɔgɔn ka misiri kɔnɔ ne bɛ cogo dɔn n'i nana k'i bɛna kuma dabiri ne ye ne b'a dɔn wala e nana fɔ ne ye cogo min a ɲɛ e maa kɔnɔ yan kuma yɛrɛ ɲɛ nana fɔ ne ye a ka kɔn e ɲɛ n b'a ɲɛ bɛɛ dɔn n'i nana k'i b'a dabiri n b'a dayɛlɛ k'a jiri la o ye jɔnforola kiriw ye nka foroba kiriw bɛ yen a bɛ se ka lakale yɔrɔ bɛɛ jamana bɛɛ dama ka kan la o fana bɛ yen min y'an da yen n'o ye muso haramuyali ye k'a fɔ n ye muso haram dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a kuma la yàrá ani nin de ka so nka danfara min b'a ni nin cɛ nin ye tashbihu dɔ nana nin na e i muso bɔɲɔgɔnya n'i ba de ye ba dun ka taharimu o ye bada haramuyali de ye maa woloba kɔni o haramuya min ma sa de kudayi fo ka t'i sa yali e ka nin kuma in fɔli bɛ se ka kɛ o sababu ye wa ka kɛ sababu ye ka nin muso in haramuya i ma bada o kumana aya de jiginna k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ maa min yɛrɛ y'a ba t'a tɔgɔ ma k'a muso n'o dama kɛɲɛ aya nana k'o tɛ se ka kɛ an fɛ yan maa min b'a fɔ u ye muso haramu n'an ko yan k'a fɔ ko o tɛ se ka o bɛ haramuya o ma pewu ko fo ni maa wɛrɛ y'a furu k'a bila bɛ an ka fiqhu kuma kɔrɔw kɔnɔ yan kuma don dɛ dɔnnibaw de ka kuma don ne t'a lagosi dɛ nka an b'a jigiya solution sera ka sɔrɔ nin na yɔrɔ min na ni min ka girin fɔcogo la ka tɛmɛ ale kan solution kan ka sɔrɔ a yɛrɛ la o de y'a to dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔnnibaa dɔw ye nin kiiri d'a ma k'a ni nin bɛɛ ye kelen ko ni maa min y'a kɛ ni k'i ye muso haramu ko nin kiiri in de bɛ d'a ma i bɛ nin kɛ fara in bɔ o y'a ko bannen ka jɔn kelen ka hɔrɔnya walima ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na walima ka miskina 60 tugu Ibn Baz rahimahullah delila k'a ɲininka ale ka fatuwa dɔ bɛ yen a ye nin kuma in fɔ mazhabu wɛrɛw fana bɛ yen minnu taara nin fɛ dɔnnibaa caman taara kuma fɛ nka kuma min n'o cayara jumhuru taara min fɛ o ye k'a fɔ ni maa min k'i muso haram ko kiiri kelen tɛ dɛ k'a tigi ŋaniya a bɛ ɲininka a ŋaniya de la kiiri 3 k'a ka kuma in bɛ se ka kiiri 3 dɔ la kelen ta a fɔlɔ
na sura kwa ya muso haramu ni furusa ŋaniya di ale yɛrɛ bolo dɔrɔn haramu ye kuma kolo gɛlɛn b'o kɛ ka muso furusa ni haramu a y'a fɔ min b'a kɔnɔ dɔrɔn a y'a furusa o kuma o tigi n'a ɲininkara ani ala cɛ la a ma nkalon tigɛ dɛ o nkalon n'o tiɲɛ kɔnɔ o bɛ yɛrɛ ni ala cɛ n'i ko k'i ŋaniya tun ye furusa ye ka sɔrɔ i ŋaniya t'o ye awa i ŋaniya i bɛ se k'a dogo mɔgɔw la nka a tɛ se ka dogo ala la dɛ e dun n'an bɛ ɲininkali de kɛ e n'an bɛ diinɛ ɲininkali kɛ kuma fɔ a ɲɛ kan walasa kiiri jɛma ka f'i ye n'o tɛ i tɛ ala ɲini na koyi f'an k'o yɔrɔ de faamu maa bɛna ɲininkali dabiri k'a kɛ e tɛ ala ɲini tɛ tiɲɛ ɲini i bɛ ko in sanfɛla mun yɔrɔ de ɲini walasa a ka fɔ k'a dilanna k'i ma don ala gasi la o ye maa ɲɛkɔrɔ ko ye o tɛ ala ko ye nka n'i bɛ ala ka kiiri ɲini i bɛ ko fɔ a cogo la tiɲɛna ne y'a fɔ ka da nin de kan ni kiiri min sɔrɔla ka f'i ye o la o kɔrɔ ye a maa gasi banna a ala gasi banna an k'an janto nin na dɛ i ye kuma min fɔ n'i ɲininkara i nana dɔnnibaa min ɲininka a y'i ɲininka ko kaari i y'a fɔ i yɛrɛ ni ala cɛla i ŋaniya tun ye jumɛn ye ni ŋaniya tun ye furusa de ye i b'o fɔ n'o kɛra i ka muso haramu ye a bɛ bila furusa minɛn kɔnɔ furusa kiiriw olu bɛ boli a kan n'a sɔrɔ furusa kelen de o ye furusa ko fɔlɔ ye halas muso in bɛ se ka segin furusiri kura tɛ tant que da ma dafa fɛn wɛrɛ tɛ a bɛ se ka segin foyi ma kɛ ne ka kuma tɛ dɛ n bɛ ka dɔnnibaaw ka kuma de lakale ne ka fatuwa tɛ dɛ awa kelen a filanan o ko n'i ɲininkara n'i ko k'i ka ŋaniya tun ye nin de ye zuharu in de ye e haramuyali in fɔ ko maa ba haramuya min ma cogo min na i ye haramuyali fɔ walasa ani muso haramuyalenw ka kɛɲɛ i yɔrɔ ko n'a sɔrɔ i ŋaniya tun y'o ye n'i y'o fana fɔ nin kiiri in bɛ d'i ma nin kiiri in bɛ di o tigi ma an ye fɛn saba min fɔ sisan o dɔ la kelen bɛ ɲini fɛ bɛ tariti fi la a sabanan n'a tigi ɲininkara a ko ne kɔni m'a fɔ furusa kama m'a fɔ ziharu yɛrɛ kama ŋaniya yɛrɛ tun tɛ n na n dusu kasira dɔrɔn n y'a haramu kelen o ni min ka kan kiiri la o ye n y'a fɔ kaleni de kama a haramu fana bɛ fɔ an fɛ yan kaleni sira fɛ a ka haramuya walima n ye mɔgɔ b'a fɔ komi kaleni nɔnɔya dɔ don an bolo yan hali n'a y'a sɔrɔ sariya ta rekoni hali n'a sɔrɔ sariya kaleni tɛ nka e bolo i y'a kɛ kaleni de kama walasa ka ko in kolo gɛlɛya kaleni kɔrɔ ye ka ko gɛlɛya mɔgɔ min ta ye kaleni ye walima a ma ŋaniya foyi ta ale kɔni ta in yɛrɛ tɛ foyi ye a kɔni y'a haramu in fɔ ten dɔrɔn ko ni maa min ta y'o fila dɔ la kelen ye ko kaleni kɛfara bɛ wajibiya o tigi kan kaleni kɛfara bɛ wajibiya a kan muso bɛ to a kunna furu bɛ to a nɔ na nka kuma min b'an fɛ yan ka kɔrɔ n'an b'a danbe ka taa maliki ma o ye k'a fɔ ko n'i ye muso haramu k'a tɛ se ka segin i kunna ko fo ni cɛ wɛrɛ y'a furu k'a bila kuranɛ kɔni y'o fɔ min na bi nas o ye n'i ye muso furu sako fila kɛ n'i ye muso furu sako fila kɛ sabanan kɔni n'i y'a bila o la i tɛ se k'a segin fo cɛ wɛrɛ k'a furu sa i ka sɔrɔ k'a segin kuranɛ ye o fɔ min na o y'o ye nka dɔnnibaaw ka ijtihadu bunda la dɔnnibaaw bɛ se ka baara kɛ n'a ye maslaha kama n'u y'a ye ko mɔgɔw bɛ ka dan sago o kiiri la a bɛ se ka bila o bunda la n'o tɛ dɔnnibaaw jumhuru kɔni taara min fɔ o ye nin ye k'a fɔ ko haramu n'i ye muso haramu k'a bɛ segin ka taa haramulikɛla ŋaniya ma ŋaniya min b'a la n'a ŋaniya ye furusa ye a bɛ kɛ furusa ye n'a ŋaniya ye zuharu ye a bɛ kɛ zuharu ye n'a ŋaniya ye kaleni ye a bɛ kɛ kaleni ye ni ŋaniya yɛrɛ tɛ yen an b'a fara kaleni kan ka d'a kan sariya bɛ fɛn la nɔgɔma de ta tant que ni danganiya ma sɔrɔ gɛlɛma wallahu ta'ala a'lam mana nin ye dɔnnibaaw ka kuma ye bonda in mago bɛ jɔ min na ka fara a kan an bɛ min sidɔn yan ka caya n'a muskila bɛ fan caman n'u bɛ to ka mɔgɔ dɔw wɛrɛ lagosi k'a muso haramu ko ka tila k'a sigi k'a sɔrɔ sigida maa bɛɛ bolo bɔra a tigi kan k'a ye muso haramu ko ka tila k'a sigi ni bi tɛ a tun bɛ burusi kɔnɔ duguw ni fɛnw na u bɛ maa dɔw wɛrɛ ka silamɛya lagosi n'a ye kosɛbɛ ka sɔrɔ dɔnnibaaw ka fɔkɔɲɔgɔnya de kɔni b'a kan dɔnnibaaw dun fɔra ɲɔgɔn kɔ ko la ni adamaden kiiri min t'aw la ka baara kɛ n'a ye ka n'a wo bila a ka diinɛ na o kama
وأمبي بعدون كافو فروس سبتين دي كده عليه ودا إسلامي ودي كين على كده صلى الله عليه وسلم كوفلا كنت جرالا أبدا فاكا فلالا نغمات تانكي ني جرموتي على نغماي ني جرمو كون دالا درون على كده كمبودتا يعني ني كوني غريماي solution sur la mina mi bata togoma ni solution sur lola min dana haramu ma solution kanga sur lola hakli kon bo fam wallahu ta'ala a'lam ala kan be so amma ala kan be so amma nga ni be kuma kon datu ni mi yiro jan kuma folla dro munu ni kuma ay mamun soro ka koro ga ama e min soro folo i chugo dondro ni kuma nunu na kana ta ke nyon don bo ka nyon zama sama fin ikan natake don be ko nyon zama sama yoroi eske furu e fendo na fara mso be kuna furula ina be nyonga dongodo ko sika yere bo furu yere la eske ni furu mai o mai hakli maw ha ne nana halim so sigi ko do ka don bo fora nyongo mina ni hakli nana to balambalana a cekanya ha o mayo bana nga kuma nunu yere de dabla ni kelen nana nga kuma wara fo nga furuko kuma into ifolo furuko kuma yere de blaka bu dai kika kele ke kika kuma wara fo furuko kuma yoto yi na foifo kan yere danga kana haram yalike kana foike haramu di yala na ka kira mi haram ya halala yala na ka kira mi halala haramu dajuru tombulu halala dajuru tambulu kana foi haram ya yere ka alama sonka halu sirad على كرامه صلى الله عليه وسلم سوره التحريم على ما فعل كريم صلى الله عليه وسلم بيفهم حرام يا من علي من غير على تسامى على بس اتو مكوكاسيكاكي اكما اتو كراتا يغتبه صلى الله عليه وسلم كرا من درجه كبوارو كتمه بكا على ني كرا تشيك ما بيغا غودي لا كاليده اني كاتا فوكو ين فو كرام على دي كو ماسون كرا كا في حرام يا ركالي مي دغاي ala ma soma kirabula be soma yebulu ha ani be ban femina bana te dron haram ko nuntoyi olu ba ala de bulu ni be somina sola ni be bamina baola haramu kuma kan nuni olu toyi fe haram ya tawni fen daga tawlu ba ala de bulu ala kan jidi famia ala kan jidi limanial ala kan jidi ala israila ala ka an ne saniya ka boni manuma ala ka nga furu sabati ala ka barka do nga furu la ala ka ben sabati du kono ala ka dimba yaw kono do nyona ala ka ladriya noya ala ka boda kan ala ka andlo magien nga jamana ala ka baski ala ka here do akono fitne ko mun be sina ala ka selji bon ula jamana ya rabbi ala ka baski ala ka fitne ko duwa ala ka here do akono ala ka sanji here maddi amma ala ka balu nafa maddi amma ala ka dunji kalfa ana sumalo ala ka timajra ana lailatul qadri shu ala ka do angar skela ala ka amfarani yorobatuka ala ka amfara shuni yorobatuka ala ka ambe ashuma ala ka amfarfuni adoshu ala ka bato chama no yayin ashu na yaminka ala ko mina ayin ifli yanzura ala ko yafa ya rabbi sumalo ala ka kunje ayin herela bana bato mun bana ala ka lafiya di anuma ala ka lafiya danuma ala ka lafiya danuma anga bana bato ala ka lafiya duba ala ku kenaya ala ku lika dawse uba ala ka kenaya danuma mamun fatura na yubla sira ya rabbi ala ka hina ula ala ka yafa uma yango min ala ko nogoya anu bitaje min ala ko nogoya ala ka daflatu an yarwi shini kenaya ni labangu ma ba ala de bula ya rabbi ala ka di ama shi be mu'minin nafa ala ka shi barka maddi ama كلافيات داكا ككنايات داكا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا
وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر.